Balimao Anignon Kuma, très urgent. Balimao, billet, mercredi 14 janvier 2026. A une vidéo Kolongolo. Mali et Fédération de football Moronounou. Modibo Kone na ale SE Nyamogo Baye. A Kelembe ka Morodo kidnappé ou ba bolo. Kofo Diago Yakou ga démissionné. Amène message ka me version française ka lamba adressé. Malien Febe bise ka écrit ka chi FIFA ma. Bela jele ka écrit ka chi FIFA ma. Modibo Kone a desara kataka jatke wale mogo kele sisan avec ata fédération malienne de football de la sanno ya ra ka vidéo manu de bla aye mun de kessa malien meno de fo awnyana u ya seben ko mogo bade démissionner la mogo munu démissionner la pression de keru kande FIFA sharia la ni e mogo diago ka démissionner ni FIFA bora kalama ube mali suspend 10 ans football la comme ube ku sendo au code de fanala sanno mbeka kuma mu fo ne nya ta fa sunde koro mbeka kuma o fe yoromina mogo kononton o minelembe Modibo Kone bolo ambero na kobi fédération malienne de football mogo kononton minelembe Modibo Kone bolo ou SE la Mali service de renseignement na a kelembe ku convoquer ko fu be de ka démissionner ñoko fe kunu munu démissionner kunu ou kumbe SE la ay ou convoquer di alors que c'est interdit ko ikera choko jume dans un premier temps Mali Fédération malienne de football au Nyamogo ba au Toroko Bavier. Voilà. Bavier, Malien Beladjelbe Bavier donc. A photo fleni. Voilà. Modibo Kone Kelengele, Mali service de renseignement Nyamogo ba, Modibo Kone na nyaba photo lani. Ale de Keleme, a Keleme kati isendo Mali balontanko de Faralabi. Aya ka video manu na bo. Ou bora, ouye e Bavier toko tien fambe. Bavier quand Bavier ma un problème to la de. Ou décelé me au lieu que kataka Mali ka sécurité ko nyana bo ou kelebe kati sendo ballontan ko la parce que ba do milliards be soro nya fa ngo wara be soro ngo ndini c'est ça ko yera kera toko jume mena nya fa malien de bela jeli ngana et d'abord Modibo Kone élection be ke domina ko ka Mali fédération football nyamogo sigi Modibo Kone sorasu ka candidat kumbi sorasu kele ka nanu ka candidat yi ou ya fo Bavier ngana ko Bavier qui ni présenter ko te fait ko ka fédération président olo sorasu ou ya Mali posu beta si ça ou bien fait Bavier voilà Bavier trop ko Mamutu Touré di Bavier si ça Bavier ma son Modibo Kone di Assimi Gota Bavier ou le cas qui ni présenté à gagnera trop ou ya dossier bois ka au Mali waro chouin assemblée là ou ya mine kuba bo fédération nyamogo la FIFA moko ko konu ya bola Koube Mali suspend 10 ans comme Mali te ballontan. Au Kera. Il y a 3 ans. Si ça, ou y a moune kessan, ou y a Bavier to kasola, ko ya jamana na folo chouin. FIFA ko ka ama FIFA ka war chouin, konu kasra to la. Konu ya adon dongo do kuye Bavier forcé. Koube Mali suspend. Modibo Kone moune kessisa. Ou y profite kani moun kera Maroki, qui profite, quand Mali SE mogodo yere black ataga. Kataka fo Maroc kasari ke kanyina bina jarako kanyina iyada galiko kanyina Amadou Koufa ko ki nyesi ube nya fana ngo nunu be agenda mena ala ka tien bangi malien uyu ka video manu sara fambe ka Mali fédération football nyamogo ko o buruja fambe parce que ube fe kanani uyere ka mogo dodi ou kele ka foko Bavier qui ni présenter Bavier il présenter droit uyo dossier wuli ka don kasola a donné kasola Jésus ni procureur ye Bavier black liberté provisoire dama ko Bavier kata akademba la Mali fédération de football nyamogo na to ko Bavier Mamutu Touré di Bavier Mali justice mogo ya bla wukati dola ka vraiment ko amanga to kasola tantuko ala ko dafataka kasola Modibo Kone Mali service de renseignement mogo black ata mine ka a black kasola tukuni kate bla Malion ne se ko tungara de fleka kuma ki se fo nyana parce que droit a y présenter droit ko en manquant qui présentait Mali est olu fatien de bi nolu ko mi o de be ka Mali kono bi mi mo mi mando olu ya hal no compétence bolo ko taka boy olu yere somogo ou sunguru awa batulu nyang Modibo Kone ni batulu nyang be ka mo do de préparer ko ke Mali fédération de football nyamogo yi e Mali on ko yin kono kaddu batulu kelengele dabe ko ina o te kuma bane folo de mo bolo ko Modibo Kone kala Modibo Kone ne Assimi Gota de be ka ni salku inke Maliona. C'est ça. Il y a Bavier. Pour que Bavier gagne à la fédération de football Nyamogoyala. Les flanines où il y a Moro Black a démissionné ou passera par le général Diabaté. Général Diabaté, allez be barake ou kastafoula.
a tɔgɔ de ko général Diabaté. Donc u passé la général Diabaté fait. U ye général Diabaté nɛgɛ u ye chantage ni fɛn kɛ mɔgɔw la. Donc u kɛlen ka chantage kɛ mɔgɔw la san nɔ. Mɔgɔw fɛnna Sali ha. Sali ha. Ay tan don jale. Demba tigiya ma nɔgɔ. Sali ha. Ok. Sisan u ye Diabaté wele. U ye général Diabaté wele. Général Diabaté n'allait maintenant u sɔrɔla k'u profiter ka nin ko in kɛ. Donc u ye général Diabaté wele. U ni général Diabaté jɛra ka nin saliku in kɛ. Ka mɔgɔw diyagoya k'u ka démissionner. U démissionner mɔgɔ dɔw démissionna. A tɔ tora mɔgɔ joli de sa nɔ. Mɔgɔ 9 de ko k'olu tɛ démissionner. O mɔgɔ 9 min banna k'u tɛ démissionner. U y'olu de minɛ diyagoya ni jɛ la ka taga n'olu ye Mali service de renseignement na. FIFA sariya la o tɛ se ka kɛ. Ni FIFA y'i tɛgɛ da ni ka don o don o bɛ Mali suspend football la. An na cɛ fugari den ninnu ka dɛsɛ ka Mali libérer. Mali fan bɛɛ bɛ ka kɛ jatigɛwale mɔgɔw ye bi. Tero bɛ k'i yala moto la à 15 km de Bamako. U bɛ ka taa an ka yɔrɔ attaquer. Aw dɛsɛlen b'o la. U bɛ tɛ foyi la wariko la. Wariko dɔrɔn. Donc u kɛlen bɛ ka taa walidenw de minɛ. U b'u bolo u maralen b'u bolo SE la dɛ. Modibo Kone de ka baara ye nin. Donc Modibo Kone bɛ k'u forcer k'u intimider ko f'u bɛɛ de kun ka démissionner ɲɔgɔn fɛ. Parce que n'u bɛɛ ma démissionner ɲɔgɔn fɛ ni FIFA y'a dɔn don o don ko forcing bɛ ko in na FIFA bɛ se ka sanction ta Mali contre la. Maliens o ko de bɛ sen na. Sisan Bavier banabagatɔ b'u bolo k'u bɛ ka furakɛ ta yɔrɔ jɔ u tɛ ka sɔn a ka bɔ yɛrɛ. U bɛ aller jusqu'à présent Mali fédération ɲɛmɔgɔba o ye Bavier de Mamutu Touré di Bavier. Donc u bɛ ka pression de kɛ ka kɛrɛfɛmɔgɔ bɛ olu pression k'olu ka démissionner ka sariya bɛ fɛngɛ. A bɛ Mali sariyaw violer mais n'a ye FIFA ta violer a bɛ problème lase Mali ma. Anw tɛ fɛ Mali ka suspend définitivement mais n'a kɛra don o don an tɛ yafa aw ma. Ni mun ye Mali suspend don o don FIFA fɛn ko la an tɛ yafa aw ma. Fugariw surasi jɛnɛyakɛlaw ka dɛsɛ ka jamana libérer k'i nɔrɔ wariko ni manamanako la. Olu ka sunguru de bɛ fɛ ka o fédération Mali yɔrɔ y'a bɛɛ k'u ta ye. N'olu sago tɛ yɔrɔ min na mɔgɔ tɛ taa o yɔrɔ la. U ye Mali ko k'an bolo tan de. Ka bɛɛ kɛ i n'a fɔ bɛɛ maa si tɛ halala n'olu tɛ jamana in kɔnɔ. Maliens ni ne problème bɛ yen. Donc Malien fɛn fɛn bɛ se ka bɔ ka ko na bɛɛ ka bɔ ka kuma nin na dɛ. U bɛ nin namara nin de la dɛ. Awa mɔgɔ ninnu minɛlen b'u bolo dɛ. Modibo Kone tɛ dɔwɛrɛ la depuis a taara SE la a tɛ dɔwɛrɛ la business kɔ. Hali n'u ye marchandise dɔw minɛ ni mɔgɔ min kunkolo ma ja Mali milliardaire tɛ yen Modibo Kone ma taa chantage kɛ ni mun ye. Sɔrɔsi nin bɛ nin de la. C'est des vagabonds. Wallahi billahi. Ala ka tiɲɛ bange. Donc an bɔra an ka min nin vidéo de kɛ Malien bɛɛ lajɛlen ka partager. Malien minnu bɛ France, Italie, Espagne, Angleterre, Amérique, Canada ka wari ci nɔgɔya la a bɛ Sendwave application télécharger a ka téléphone kɔnɔ. N'a ye Sendwave application télécharger a bɛ ne ka kɔrɔ promo don urgent dɔrɔn 10 € bɛ na o y'a yɛrɛ ta ye. O kɔfɛ a b'a ka banque information bɛ don aw somɔgɔ min Mali la Sénégal, Côte d'Ivoire, Cameroun. Sendwave photo filɛ nin. Voilà, n'a téléchargé dɔrɔn ne ka kɔrɔ promo urgent ye. N'a y'o don dɔrɔn 10 € bɛ na o y'a ta ye. O kɔfɛ aw somɔgɔ bɛ Mali la Sénégal, Côte d'Ivoire, Cameroun a b'olu ka orange numéro ta n'u tɔgɔ bɛ karate kan n'a wari ci ma b'a sɔrɔ orange money na sur place. Waati o waati a jaa bɛ wari ci a tɛ dɔrɔmɛ kelen sara. Malien de kun don a kan bɛɛ caw.